Malikono ani maliko kan ka fo ka walima do ka samani ni jemukan ye so ma dono jemukan do ka beni bi tarata do yayi dala ko yati ha samara ni so ko ntere sira ko university la di maya ya fa chugo mina ni ngoni jemukan da ko to so ma daina ka lame ba ko fu malikono maliko ka fenfen sinde no ka jabaran so ma ni koron sanga en kon nana ni odi shirif la tv ama fu nyana nguku bisimila samara ka jemukan mandi so ko ma dono ni ale de dabotoy jemukan do boka yula ka damne telen ka tabla fu alamsala ne ka nyata ka tabla akanyata am kilina ni odi dabotoy bi tarata so ko madaina mala ko yati bara nyame aywa wala meta e deme ba jokulu woro société nouveau soleil minute sans sur le ame premier galé ka sura kana nala sona am ta tezara premier ni ka sura ka singadu gani dei abe mi wuli to suma kawa mon père mali bebe ni nene bara ni be ni nene ni infusé ka ji kala ka ke teka unene jella mon père mi gadi ni me hani mbo kundo diba te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise ki ni do abia mangani sisan wani ye cogo jan tela tew ka teli a bi san bi saba bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen yakili quoi a bilenman o a jɛman o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bolo bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye makelen ka danga mɛnɛ budoji ye Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye makelen ka danga mɛnɛ budoji ye lala ko yati samaira ni am don to yef mo bala to tezara premier ni o mi ko ba awo tisa amita aywa samara alsa ka se ka an farto fon jam kan konna ni an ga clip du jour zigiri mamadou dambele hakilla ma alika nobla nyamada ka soro ka signa na kuna fon balada ele kalmo koy awo Sango ba ko maube de guna mama tu yeti ya fo ba ko maube de la ilaha illallah mama tu rasulullah ba ko maube de guna Allah jongo Allah ba ko maube de guna kada mina seku kata bila jene kabo masina kana bila sane duguni nyogonte ude umbi de guna bi wajadi si ubi anga nemani famu ya wabaji dona aunga anga tugu goni betina nemana dansi gilanga sunoga tinani labi ko sapu kaunga doni nyani te filai bago mawiye kule bi nani amiri tumado ni te dugu ba kono sigila abe boiti malinye alini hada bidima abe bige dugu ba kono na ni kala so ba ubi jonfe abe bijo dugu ba kono na ni sira ba ubi donfe abe bida dugu ba kono na ni kele ya so ubi jonfe ababi jodugu bakono ni yandi bena malika abi folo buru si kono maula abi laba ulula tu
Lala Kouyaté. Ah, Samaïra. Vous êtes clip du jury. Quoi ça veut Mamadou Dambélé? Ko interflez-vous. Ah oui. Ko degume oka. Quoi ça veut? Degume Mali jamana ba jene kono. Wallahi. Ni wati na medo de kenyuanyi. Ya Rabbi. Donc la kasika noya. Amina ya Rabbi. Lala Kouyaté bi ani mina jeka masole kenyon fait. Quoi ça veut? Invité du jour. Ah oui. Ame kola fo dama. Quoi ça veut? Avec atwa jamu fo flaba wi. Ah oui. Sani anga yininga salema. Quoi ça veut? Ola ame sura do kono fo mbala kono. Ah oui. Mbalma ga ni sokoma. Mba ni sokoma. Eresira. Ko ribasité. Ba feta. Ah oui, bismillah Chérif la télé jabaran sanfé. Kere ala sokoma dunu jam kan konnana. Ami kuma di mai ga foli di kanumbaw ma ani ka se ka yere nyefo kanumbaw yi jam kan konnana. Mbe sirfura jama bela jiren fo. An fere ba ni ala me mo be. An fa be ni nyauma. Ne to e Mamadou Ganese. Mbe bola barakala mbe baraka artisanat butiga vete. Aywa. Mbe jekulula. Bon kena ma sɔgɔma na mbe ya no Mali fini tɔgɔ la. Awa. Ganese bismillah. Aywa sɔnni an bɛ segin ma yasa ka se ka don jɛmukan kɔnɔna na. Segu ni dɔnko bolo dalen b'aw bolo Mali fini hukumu kɔnɔna na an bɛna an da don o la k'o walawala dɔɔni. Ala sɔnna. Awɔ. Tala. Lala Kouyaté. O la an b'a fɔ ko a dangan na. Kosɛbɛ. Kunnafoni bala an bɛ o ta. Awɔ. Histoire ta an bɛ a daminɛ o ye. Kosɛbɛ. Ayiwa Samaïra n'an ye histoire ta min ye an bɛ taa san mara la n'an sera san mara la min bɛ tali kɛ Bamaci tigilamaw la minnu kɔni a ma dugu ma la hakili la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ ko an ka faamaw ye wulikajɔ sabati ka se k'a bɔ ne banfula coro o caman kun na kunun la yan fanw fɛ. Lala Kouyaté a kɛra Segu ani San olu marabolo de kɔnɔna na ka sanga ni o ka wulikajɔ ye walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ni o bolokɔnɔfɛnw lakana min bɛ tali kɛ Yafma b'a la Lala Kouyaté Wolomasiri tabaw o ye sanfɛ sosolu dɔw kɛ ka bɛn ni kari do octobre tile 19 ye Lala Kouyaté min kɛra Yafma b'a la tare ye Lala Kouyaté baara laɲini ye min ye o de ye ka se ka jamana kɔnɔdenw lakana o siratigɛ la kungoba min bɛ ni o bɛ fɔrɛ sunsan ko fɔ o bɛ jo la Yafma na kadi esu dugabugu kaw fe Segu marabolo kɔnɔna na Lala Kouyaté o kɔni o ye tatugu majugu ninnu na ye kunnafoni y'a sɛbɛncɛra kunu ka sanga ni Yafma b'a la état major général des armées olu ka Yafma b'a la ɲɛfɔli dɔw ye a ko Lala Kouyaté o siratigɛ la ni ye a ta ka lajɛ a kɔni kɛra sababu ka se ka maa caman kɔni bɔnɛ o nin na o ye o don kelen fɛ ka taa Yafma b'a la dula min bɛ temu ko fɔ ni o bɛ Yafma b'a la Nbewani kɛrɛfɛ yen fana Lala Kouyaté bɔnɛ banfɛ taara ka coro maa caman kun na kosɛbɛ janfajugu maa ninnu olu la dugabugu kɛrɛfɛ Lala Kouyaté ka bɛn ni o don kelen hali bi Wolomasiri tabaw Lala Kouyaté Segu marabolo kɔnɔ o bale wɛrɛ fana yen fana o ye o ni maajugu karila ɲɔgɔn na ye o sera ka maa caman faga kosɛbɛ Lala Kouyaté maajugu ninnu na Lala Kouyaté fo ka se o bolokɔnɔfɛnw caman ma o ye olu fana filenkolon ci k'a da kɔnɔ ci a ko Lala Kouyaté n'an tɛmɛna o kan an bɛ taa Yafma b'a la o don kelen kɔnɔna na san toro ni kalante la Lala Kouyaté yen fana i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ min ni o bɛ wanko fɔ a ko Lala Kouyaté yen maajugu caman de tun taa bɛ yen kɛ o dagayɔrɔ ye a ko Wolomasiri tabaw o nana Yafma b'a la o kɛlɛkɛsen kan Lala Kouyaté tumana min na o ɲɛsura maajugu ninnu kan o kɔni ye o y'o to sanni dugu cɛ ka susuli kɛ ka bɔnna banfula ani k'o ta k'o yanga caman kun na o bi Lala Kouyaté an bɛ don n'a fɔ bi o caman kɔni bɛ badabada o dali la o kɛn bɛ bi lahara dugulenw ye Mariétou Kouyaté ale ka faso dɔ min salo ka bɔ histoire kɔnɔ ka sanga n'o ka bi boli ye. Ayiwa Samaïra an bɛ dugawu de kɛ halisa an ka finitigiw Ala k'u fanga se an bɛ tilen de fɔ yan don o don jugu Ala k'olu seba ayiwa Samaïra an bɛ taa ni indépendant ye n'a ye indépendant ta Samaïra min bɛ tali kɛ Sikaso mara la kunu walima dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na a yira k'a fɔ an ka taji doni mɔbili dɔw n'o ye citerne olu kɔni natɔ olu kɔni kɛra bingani wale tigilama dɔw kɔni sera ka bingani wale ta k'a ɲɛsin u ma Sikaso mara kɔnɔna na. Lala Kouyaté baara in kɛra ka bɛn ni octobre tile 17 tɛmɛnen de ye tumana min na maajugu dɔw o ma se ka bon latigɛ Lala Kouyaté o n'a mɛn Yafma b'a la u ka janfajugu kɛwale ta ka ɲɛsin Yafma b'a la an ka maaw ma Lala Kouyaté kɛrɛnkɛrɛnnenya baara ye a kɛra yɔrɔ min na o bɛ kɔlɔncɛba ani kajana ko fɔ Lala Kouyaté ani kɔnɔwɛrɛ jamana o dancɛ olu ma jan kosɛbɛ a ko ni a taara Lala Kouyaté hali ka sanga ni a ma ɲɛ k'a fɔ Wolomasiri tabaw Mali jamana cogoya la olu kɔni bɛ o se ni o dama yira la Lala Kouyaté n'i ye a ta k'a lajɛ ni taji doni mobili ninnu a bɛ se taji doni mobili tan ni ko ɲɔgɔn ma dizaine de camions a citerne a ko Lala Kouyaté degun dɔɔni ye o dɔw sɔrɔ ka sanga ni maajugu ninnu o ka janfajugu ye min kɛra sababu
sababu kama do ko no bone oni na la kuyati des morts sont à déplorer akoni atayira la kuyati ako ka mawto jika fo siga so mara bolo kon nana ako mobili do siga so ni joga ni nyonche o fana yella pere mbara ni kadala kuyati ngere sababu kasiga poroni pere ni mawi yengoni mama bona anyina ngama chama ko no ulusibe ko joguna akodala kuyati o kera kabeni otokoro klita aniko ndo temene ako mabesiga fo no watla bayina maju nunu tame yi yoro nunu ngoni ke udaga yoro yi monu kuma ka jatiga ni ko nati manivu nina madama mamunu betani sigira dala kuyati ako okone tame yenke no wati na uzuli ndayora yiko sebe kasera oka jamva jugu nu ko ta ko nyeshi mauma tani segi obuna kunka dala kuyati abla jara aleka fasiridu ko sebe aiwa samaira hal sami do ke maju nunu ngoni ala kuseba ta ko kera bare samaira aiwa ame indicateur na ya libla samaira aide ame to indicateur am to ali konnana amodita ame indicateur ta na nyota ni metalike tajiko la o samaira ni wati konna yala ka fo anga station koni ruchama koni tajiko gelea koni bi fantan nan bela jilin fe min kele no sababu ka siga jamana kono dum yala chama ga kamanana lala kuyati ako kalo kele bonyongo na kadiya atobo ko sabe le damana mado iya ka fo mari jamana kono na tajiko o gela doni ako mingira sababu kasiga mawo koni bla de kono doni madama mamunu ka bara be be bulma fo matarafalimo ako lala kuyati essentiel litri kemefla na kadiye kemesaba do yara ba fere keme woro madama ba so station na ulu kunta otobo ta keme bi durni duriye lala kuyati ko nka yaye ka fo a abdulama asorodi ode keme maga goyo akona kadi lara kwete yirmajo sud yura jambu yan fanfe ako mado ko ni beka ore bla taji fere lai ako lara kwete ako osirela mado fe mi ya ayira ka fo ade tara taji nyini kasege amataji sorenga ala bana kata so ale be kalitiri fere keme woro ale fara yef mabala otaji santé wala sa kasiga amakonya akodala kwete akoni ataralage wala so bugu ka fe dala kwete ako gelia ofana be ale bitaji ko buna kunka ye ba ye ka fo 23 ako lala kwete wa shigi bonyonko obedo ako faraba village yani sokoro ako litiri kele abidam na yaf ma 1300 dala kwete fata o sanfe ako ni atare la côté ni blaje ne ko ngeme gilaye mi na me beni ekolta barawi ako mi ngwe ni ofana do fera de kunga ko sebe ba ko ta dem jenu bla ekola ani katota o blaje ne o gele aboyana ako la ko yate ngoni yaf ma bala abirama akeme barawi ako odela mado ko ngeme ga ke jago kunye o bita taju isa station na ni kala ba la ko yate kana bidunga da sokono katuwa fire oni ndungo pirila iba sawal me batu dala ko yate awanda wale ko ngoni abirama akeme gelaye ngeme ka soro busuli ka o sebe ko busy basa wallahi samaira ako fasirido anya mi salo ka bo indicateur kono kasano ka biboli aiwa samaira ya fachugum na mama fasirido aiwa ami do rege tajiko ngon samaira nyaka siga sura mota kera bara jamana kono aiwa ami to indicateur kono samaira nantoro konnana nimbe talike anga jamana transporteur ne chauffeur wi uluka jekulu koni tun keleno ka wele do ka fokum na tabara blala o nga barabla ngoni kuye a kuma nyongiri folonga koni do gele aye ako mari jamana mobile bolo ka kulu o baro la face o luka la face ba syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali ako kunu wada enfant fait dans la côté o ya ayira ka fo o kunya ayira ka fo o be barabla ke konka o ye obo omo barabla abora ama dans la côté kasangani kuma nyono kele ye oni yaf mabala jamana nyama onu nyonche akola la kuyate binaka biya nyefolma ke maye ka donga fo benga kala minye ako osiratika ke na okone albini ngoni jeme ko toritike odeye ka fo plenty mi ngoni donto do kanyeshi aboga siriki fo mamo ako obe anona la kuyate Suleiman Kumare o secrétaire général adjoint sina korla ako aleye o 70 ako baw aboga siriki fo ma adaye fo ngono bi de tike ka ira ka fo la kuyate mari jamana mobile babola do be madama taji talaw munu ngoni keme ka yaf mabla
bɛnbɛnbɛ ni ko nati jamana kɔ kan bawo bɛnkan de bɛ o ni Yafuma Bala groupe terroriste ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka Yafuma Bala olu sɔn tajiw la a ko Abou Bachir ye fɔ ma bɔra ni kunnafoni yɔrɔ jumɛn na a ko Lala Kuyate o kɔni a digimɛ olu la kosɛbɛ wa siratigɛla olu ye pɛti ta ka ɲɛsin a ma Lala Kuyate walasa o ka se ka taa ɲininkali ta ka ɲɛsin a ma a ma kɛ ka bɔ kɔrɔfɔ yɔrɔ min na a ka o jaabi di olu ma Isu Dumbuya ale ka fasiri Yakuba Dumbuya kɛ ale ka fasiri min salo ka bɔ NDTR kɔnɔ kosɛbɛ ayiwa Samayira mais indicateur bila an bɛ soir de Bamako ta mais soir de Bamako ta Samayira hali bi an bɛ to Abubakar Sidiki Fɔnba ale ni chauffeur ka gun kan a yirala k'a fɔ ko an ka mobiliba bolilaw kɔni ma sɔn a ka yafa deli ma Lala Kuyate n bɛ deli ka nin fɔ ye ni kɛlɛ sera chauffeur kun na marabaya sa o dɔn kun tɛ o la a ko furancɛla fɔlɔ wasabulu a ko nin ko nin ye o tɔnden dɔ ye a ko Abou Bachir ye fɔnba don a ko bi chauffeur kɔni ta mɛ kɛmɛ ka jalaki ta ka ɲɛsin a ma ka sanga ni ale yɛrɛ fana ka kɔrɔfɔ dɔw ye minnu sen fɛ a ye jalaki ta ka ɲɛsin Mali jamana mobiliba bolila dɔw ma a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ko nin ko nin ye kojuguba ye a ko olu ka laɲini ye fɛn fila de ye a ko Abou Bachir ke Fɔnba a ka na ni dalu ye minnu y'a to Lala Kuyate kɔrɔfɔ min fɔra a fɛ ka yira k'a fɔ ninnu ye dalu ye a ka taa o ɲɛfɔ kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ a ko Lala Kuyate walima ni a y'o kɛ bɛɛ chauffeur minnu ka baara ye o ye olu ka taa u yɛrɛ sɔrɔ kiiritigɛlamɔgɔw fana ɲɛkɔrɔ fɛn min m'a kɛ k'o bila o la Lala Kuyate o na o fana ɲɛfɔ a ko olu ka laɲini nin fila in de ye a ko n'o tɛ olu ka damakasi kan planti wa a ko nin bɛ Abou Bachir ye kunkɔrɔ walasa k'a fɔ kɔrɔfɔ minnu filɛ k'a fɔ a fɛ ni a kɛ mɛ jalaki ye ka taa ka ɲɛsin olu ma bi ni burujali kɛwalew don ka yira k'a fɔ olu ni maajugu ninnu dɔw bɛ ye bɛnna Lala Kuyate ko o kɔni o ma se ka bɛn sɔrɔ olu farikolo labɛn o siratigɛ la ko yafadeli min kɛra a fɛ ko o kɔni ye tubabuw ko le médecin après la mort ok o ko nin ye a ko nin a y'a dala ma ko nka a ma kuma fɔ wa olu ma fɛn faamu o la ten yafadeli ko o kuma tɛmɛna sisan ko nin ko bɛ kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ a ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ olu ye a ka dalu ye jumɛnw ye ni a jɔra chauffeur dɔw la chauffeur dɔw fɛ olu fana ka wele ka na kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ fɛn min m'a kɛ k'o bila o la ko o ka o ɲɛfɔ walima k'olu jabajɛya ko in na a ma nɔgɔn kodi fasiri don a ye min sɔrɔ ka bɔ Yafuma Bala suwadimɔgɔ kɔnɔ Laya Jara ale ka fasiri don ayiwa Samayira ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ bi an bɛ to suwadimɔgɔ kɔnɔ hali bi ni bɛ tali kɛ an balima kerecɛnlakaw ye olu ka ekɔli karamɔgɔ minnu kɔni bilala ka bɔ baara la olu kɔni bɛ ka wele kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma hali bi Lala Kuyate a ko hali bi m'a ye ko min na o tɔ bɛɛ a ko n'i ye a ta ka lajɛ ekɔli katoliku u ka ekɔli karamɔgɔ minnu ni bilama o kɛn bɛ ka o yɛrɛ sɔrɔ barantanya na a ko Lala Kuyate a kɛn bɛ degun ni gɛlɛya ye o bolo dɛ a ko o kɔni o ye gangan gosi o ye a yira k'a fɔ olu ye baaraw de kɛ san caman kɔnɔna na walasa ka se ka o ka dɔnta k'o yɛlɛma denmisɛnninw kun na a ko Lala Kuyate o bɛ yen wa o ye tiɲɛ ye a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu ye o se kɔnɔ dama yɛrɛ kɛ jamana o baarali baaraw la a ko Lala Kuyate olu bilama yeli ko a kan ka maa sɔn hakili la ko nka o bɛ wele min lase jamana ɲɛmaaw ma o k'a dɔn k'a fɔ Lala Kuyate olu ye baara kɛ o faso ye faso ka kɔfilɛ olu la Lala Kuyate olu ye denbayatigiw de ye cɛ b'a la muso b'a la a ko olu sigilen bɛ k'o tigɛ fila da bi o sen kan a ko Lala Kuyate don ka taa se tɛ maa ye Yafuma Bala n'a sɔrɔ bilankɔ tɛ maa min bolo a ko Lala Kuyate o siratigɛ la olu kɔni o bɛ o kamanagan minɛ kɔnɔna na k'a fɔ u ka hakɛw de burujala olu ni fɛn min kan ka Lala Kuyate o ma di olu ma a ko n'i ye a ta ka lajɛ o ye gɛlɛyaba ye a ko o siratigɛ Lala Kuyate a ko o kɔni o ye ganga gosi k'a yira k'a fɔ o bɛ a ɲini maa ŋaniɲamatigiw fɛ maa dama jamana ɲɛmaaw o ka kɔfilɛ olu ka baaraw la maa dama Lala Kuyate olu ni tɔrɔmɔɲɔgɔnw ka kan u ka se u ka denbayaw balo Lala Kuyate olu ka saro ka di olu ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu ye baara de kɛ jamana ye bawo kalanden kalanni ko o ye jamana jɔli dɔ ye wa olu ye o seko kɛ o de la Lala Kuyate fasiri don an ye min saro ka bɔ suwadimɔgɔw kɔnɔ Seydou Dena olu Yafuma Bala ale ka fasiri don kosɛbɛ Samayira ayiwa an b'i fo a tɛ tɛmɛ nin kan fasiriw walawalala ka ɲɛ dalen don a la kanubagaw ye faamuya sɔrɔ a la an tɛ taa te deuxième min sɔnna fo kɛ k'a sɛgɛnna fiɲɛ bɔ
e ka nin den ye a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ bara nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di e tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ e ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye Lala Kuyate ni ye an don to yafuma ya jimkan kono kosɛbɛ an kelen kɔfɛ yafuma bala ka tezara déjà min kɔnɔ donyaw mana se baara ni kunnafoni bala kun cɛla dɔrɔn kanubaw b'u pɛrɛ ka mun kɔnɔ o de i yɛrɛ ɲuman nɔgɔn kuru an dawa ayiwa an ka rubrique les plats de chez nous o y'an yɛrɛ ka dumuniw ye ayiwa an bɛna kɛnɛ di madame Keita Aminata Traoré ma min mana k'a bolo bi rubrique kɔnɔna na a ka se k'o yira an na komi a yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban ayiwa madame Keita i ni sɔgɔma walima an b'a fɔ cogo di wari ka ban baasi foyi tɛ n'aw yɛrɛ dɔrɔn ma fan filɛbagaw bɛɛ k'u bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma ala ka tile yɛrɛ d'a ma ka garisigɛw foli tama mais madame Keita parla yɔrɔ bi kɔni kɔrɔbɔrɔmuso tɔ foyi t'i la an bɛ yɔrɔ la yɔrɔ a tɛ tɛmɛ nin kan yɔrɔ fɔ ko ban Anata bi kɔni min b'an bolo o ye plat emblématique dɔ ye n'o bɛ nord la o ye wujula ye an bɛɛ ka jago filɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ sɔgɔmadolo jɛrɛjɛm filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma aw ka rubrique man di de don ne ye les plats de chez nous bi an sera an ka musoba dɔ ma n'o ye tiktok furubatigi ye an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ b'a présenter aw ye ne ba ni sɔgɔma nse somɔgɔw ne ye madame Jara Mariam Maïga je suis restauratrice wane resto chez Mami a Ɲamakɔrɔ cité n bɛna an ka wujila de tobi wujila min bɛ kɔgɔw tigɛ ka babaw tigɛ an bɛna wujila de kɛ bi n'an bɛna wujila tobi an mago bɛ se fɛn minnu ma o ye tulu ye sagasogo ɲuman fɔnɛkɛbani bɔnɛkɛbani an mago bɛ se lɔgɔti ma ani kɔgɔkisɛ tamuruni fakoyinafɛn ni jabayirani mugu ani cube ani kɔgɔmugu ani levure funna voilà ani a base yɛrɛ wujila yɛrɛ farine donc an bɛ se farine ma an bɛ se jaba fɛnɛ ma min bɛ kɛ na la parce que ni bisimila ye an bɛ tulu k'a la na sogo kɛ tulu la nin ye sagasogo ye i b'ale san quantité min ka di ye sagasogo kɔfɛ i bɛ jakuma n bɛ lɔgɔti k'a la n bɛ kɔgɔ dɔɔni fɛnɛ k'a la tobili yɛrɛ filɛ n'i y'a gɛlɛya a bɛ gɛlɛya i bolo ne kɔni fɛ fɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ daga la awɔ i ka taa tobi cogo ɲuman na maa ni lɔgɔti don ɲɔgɔn na dɔɔni tobira dɔɔni donc n bɛna ni barama dayɛlɛ n bɛna jaba k'a la jaba kolen don jaba bɛ k'ale la tan de donc ale jaba tɛ tigɛ a tɛ sin a tɛ mixer a tɛ susu a tɛ foyi a kulukutu de bɛ bila a kɔnɔ fo k'a mɔ ka tunu n'i ye wujura n'a mɔlen o de la a na in tiɲɛ man di mɔgɔ caman yɛrɛ mana sanni kɛ o b'a fɔ ko n'u taara ni na in ye olu bɛ se ka na in sigi fo sufɛ yanni u b'a kalaya depuis tuma bɛ fo a tɛ kumu a tɛ foyi. o ye siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye ko jaba bɛ bila a la ka tila k'a tobi fo k'a tunu a la a ma foyi n bɛna n ka tamuruni ta n b'ale tamuruni filɛ n'i y'a nɔni n t'a nɔni kosɛbɛ pour la première fois n b'a nɔni dɔɔni dɔrɔn k'a ji kɛ na in na pour que a ka jiran n'a ye kosɛbɛ n bɛna lamaga dɔɔni pour que a jukɔrɔla kana nɔrɔ
cɛla daga ɲɛ yɛrɛ b'a kuma fɔ yɔrɔ a y'a ni daga ka mɔ an bɛna farine gosi bon ale farine hakɛya ou bien min ka di ye quantité min ka di ye min ka di ye nin ye kilo 1 de awɔ n bɛna levure in k'a la n bɛna kɔgɔmugu fitinin k'a la nin yɔrɔ in de bɛ mɔgɔ caman trompe farine gosi yɔrɔ in caman bɛ ne ka boule san ne ka boule ni mɔgɔ caman ka boule tɛ kelen dɛ dɔw bɛ beurre k'a la dɔw bɛ nɔnɔ k'a la dɔw bɛ sukaro k'a la sa ne b'o wele ko gâteau yɛrɛ de parce que wujila la levure ni sel a mago bɛ dɔrɔn de la jama ne ka gâteau de tobi n ka so a yɔrɔ ne fana tun b'a la dɛ e fana tun b'a la ne fana tun bɛ ka gâteau de tobi ayi bɔn a bɛ bɔ fili la a bɛ bɔ fili la est-ce que n'i ma sɔ dun k'a kɛ i n'a fɔ jarala sɔgɔmada fɛ bɔn ne jaralakaw fɔ a kɛlɛ bɛ komi olu y'an denw ye o an bɛ se ka kuma ne ye tarawele ye maa ye tarawele a banna a bɛ bɛn ne ka tarawele ye yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ jaralaka dɔ bɛ yen yɔrɔ o ma kɔrɔbɔ fiyewu o mana jaralakaw bɛɛ folen don nin yɔrɔ in la n bɛna farine mugu dɔɔni k'a kɛrɛfɛ pour que o b'a mɔli nɔgɔya n bolo n bɛ n ka fawoyinafɛn k'a la ani jaba jiranin o de filɛ nin farine gosiko ɲuman c'est pas la peine k'a fɔ n y'a gosi 2 heures après 3 heures après non anw ka baara ka teli cogo min na anw b'a gosi dɔrɔn ka kɛ ɲɛtina n bɛna cube mangi 1 k'a la a ka tobi n'a yɛrɛ n bɛna lɛfɛ lajɛ k'a bila a da la o vapeur bɛ don wujula fɛ n ɲɛ t'a la boloden duuru nɔ tɛ to a la a filɛ ka wuli donc n bɛna bɔ mais n b'a kɛ fini kɔnɔ min na parce que ni wujura bɔ a kalama de don pour que a kana wɔsi fini b'a ji bɛɛ sama ka bɔ a la i ka nin astuce ɲɛnama dɛ parce que ne yɛrɛ tun bɛ wujula kɛ thermos de kɔnɔ k'a fɔ k'a bila mais sa o la ne bɛna ta sisan e bɛna kalaya to a la ka kalaya to a la a bɛ wɔsi donc wɔsili in na o yɔrɔnin bɛ nɔɔni dɔɔni a tɛ kɛ de yan voilà n bɛna foronto bila a la nin yɔrɔ in na an ka wujila mɔna i yɛrɛ ɲɛ bɛ na in dunya cogo la mais an ka wujila mɔlen voilà Aminata yɛrɛ bɛna déguster sisan k'a lajɛ yani yɔrɔ de ka di ne ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan yɔrɔ ne yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na fɛn bɛɛ y'a bɔ fɛn bɛɛ y'a bɔ de wa jaba de wa sosi de wa wujula yɛrɛ de wa f'a bɛ mankan bɔ a boule c'est tellement léger n'est-ce pas a boule ɲɛ b'a la c'est tellement fine a boule ka magan kelen ko chiffon a ta i k'a ci k'a ye bani a ka magan tellement bɛɛ bɛ ne ka dumuni kɛ voilà aw kɔni ta ne kɔni b'a la voilà i bɛna filanan kɛ tuguni est-ce que aw ɲɛ b'a la fo sogo bɛ ɲɔgɔn bila a ka di ka ye musoba b'an bolo min ka baara bɛnnen don nin wujula in ma ani dɛmɛ ka kan i ni foli ka kan ne yɛrɛ ye baramaba ye a ma nɔgɔn dɛ an bɛ dagaba de kɛ diɲɛ don o don diɲɛ don o don la an bɛ ni dagaba in de kɛ wujila la sisan folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma o bɛɛ folen don Wanereso tɔgɔ la ko bɛɛ ka boli bidi kana sanni kɛ toujours jama kura ka faga clientèle kan voilà puis ne b'a fɔ toujours Wanereso kana dɛmɛ faso fɛ dɛ parce que Wanereso bɛ baara min kɛ tiɲɛ yɛrɛ de don mɔgɔ 30 ni kɔ b'i bolo baara la o bɛɛ bɛ dahirimɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen na donc on appelle ça une entreprise a bɛɛ bɛ na don o don ka na baara kɛ ka taa tellement tigiw ni employés faralen ɲɔgɔn kan an kan ka dɛmɛ mɔgɔw fɛ halisa mɔgɔw ka to abonné an ka compte TikTok la Wanereso chez Mami ayiwa a ye an balimamuso ka wele kan da mais n'Ala sɔnna ma an bɛ a daniya k'a fɔ i ka message a sera a seyɔrɔ la n'Ala sɔnna ma petit furu kɛ an bɛ nem pane kɛ n nana ni ko kura yɛrɛ dɔ ye sisan tacos pane tun b'an bolo ka yira aw la bi les plats de chez nous wujula ale dɔnnen don kosɛbɛ kɔrɔyan fan fɛ ka musoba ye ka na n'a ye Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ k'a tobi sɔngɔ damatɛmɛ diya aw ye o de tun b'an bolo bi a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Madame Keita i ni ce a tɛ tɛmɛ nin na Wadawu ye Samaira Mali de don a mana kɛ togo o togo la Samaira i kan ka taa
ni kan woro tanai ko jumɛn n'a mana kɛ togo o togo kan mana kɛ togo o togo kan tɛ se ka kɛ frontière ani ɲɔgɔn cɛ quoi o cɛ voilà o ma ɲɛ min fɔ i mɔ de n y'a mɛn n bɛ tila ka segin ma kɔri baasi tɛ i yɛrɛ la denbaya dun somɔgɔw dun kɔri baasi tɛ Keta an b'i fo vraiment rubrique ɲana kosɛbɛ merci ko nin de ye Ujula ye nin de ye Ujula vraiment hali n'i y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ ko dumuni duman don ne yɛrɛ ye émission in sababuya la ne yɛrɛ ye expérience caman sɔrɔ kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ tun bɛ ka min tobi ne yɛrɛ fɛ n ko ye Ujula ye ja o tun tɛ Ujula o ye ko wɛrɛ ye mais n'i gɛrɛla a dɔnbagaw la u b'a jira i la a bɛ tobi togoya min na o bɛ mɔgɔ bɔ fili caman na o ye tiɲɛ Nala Kuyate baara kɔni n y'a mɛn awɔ a ɲana mais na tɔɲɛ buru san n bɛ tila k'o sun naji ayi dɛ nka tɔɲɛ kɔni t'o fɛ la k'a bɛ buru su a la o tɛ problème ye an bɛ sogo bɔ a la ka jaba in to a la ka tila ka foronto caman k'a la k'a d'a ma caman k'a la an delila k'a fɔ ye ko fɛn fɛn t'o bolo ne t'o fɛ a bara i ko ten ayi ne bɛ ka layidu kan dɛ kana siga dɛ a bara t'o kɔni t'o fɛ taa dun sinafutu la ka na di bɔn voilà ne t'o bɔlen don i bɛ taa dun maa sogo tɛ tɛmɛ la mali dumuni fɛnɛ don an kana ɲinɛ i bɛ se k'a nɛrɛ kɔni t'a nɛnɛ hali k'a nɛnɛ dɛ ko in bɛna bɛn sema ma parce que mali finiw mali dumuni ayi fɛn kɔni to yen i t'o fɛ e t'o fɛ yala a bɛ cogo di fɛn man di n'a ye nka min b'a la ko n bɔ bɛ sogo fɛ an bɛ kɔrɔfɔ sigi ma rapidement an b'a foli tigi min na yaasa an ka place di don ma wele de ma n bɛ foli kɛ an balimamuso ye ale min kɛra sababu ye k'an reçoit ka nin plat in dilan n'o ye madame Jara Jarako in de sa n y'a fɔ a ɲɛna n'a sera ka kɛ Traoré mais kow n'a kɛ cogoya don kosɛbɛ madame Jara Mariam Mayiga ni bɛɛ b'a wele TikTok kan Wane Resto TikTok furubatigi donc an sera ma a ma gɛlɛya foyi don a la ne kɔni ye n diya mana mɔgɔ o mɔgɔ wele o b'a fɔ ko basi foyi t'a la an b'a fo k'a waleɲuman dɔn e m'a ye ne yɛrɛ parla ko Mali fini n balimakɛ y'a fɔ a bɛnna ne yɛrɛ parla kɔrɔmuso y'a yi minɛ yɔrɔ ni muso de ye n diyan n'ale ye madame Papi madame Traoré Fatima Touré ale de ye n diyan ko n ka pari ko ka na ale fana ye kɔrɔbɔrɔ de m'an ba fo n'ale ye madame Traoré Maïmouna Traoré a sigilen don k'an filɛ nin wagati in na k'an kɔrɔw bɛɛ lajɛlen fo an ka golobasiri taaba dɔ bɛ yen k'ale b'an lajɛ depuis Kulukoro Korotumu Sumari ale b'an lajɛ dɛ olu b'a Amina Rabi olu b'an lajɛ fɛngɛ de sanfɛ YouTube sanfɛ awɔ page an ka page kan ale ni madame Kulubali Kureja Kulubali an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an tɔgɔ ni o jamu na ni k'i fari bɛ fan tɔgɔ fɔ a dɔ la i bɛ nɛni ni yirige min bɛ tɔgɔ fɔ i bɛ dɔ kɛ jugu ye o la maa maa bɛ jɛmukan lajɛ an b'o bɛɛ fo da o tɛ o da mais m'an ka fɛngɛ nɛnɛ n'an jiginna sogo i tɛ maga a la dɛ baasi t'a la wa buru tɛ suwa la ji a n'a dɔn ko ne ye senifu ye fɛn fɛn to ne t'o fɛ a n'a fɛn fɛn bɛɛ bilen a n'a ma fɛn bɛɛ ayiwa sabula ka se k'an ni bilasira komi an y'a fɔ cogo min na maa weleli min b'an bolo bi an bɛna kuma min kan hakili la seko ni dɔnko binankun don n'an san taara ka di seko ni dɔnko tigila an b'o san na an b'o san na an yɛrɛ b'o fini na ale fana b'o fini na an b'o fini na e b'a la an parilen don o la sisan an bɛ komi waati kana ka taa an bɛ kɔrɔfɔ di a ma ka kɛ daminɛ fɔ u ka baarabolo dalen kan madama seko ni dɔnko bunakun kan o la an bɛ madame Keyita bilasira ni o ye ka ɲininkali fɔlɔ ta k'a ɲɛsin a yɛrɛ ma Nala Kuyate n'i y'a mɛn ko Mali fini n'i ma fili Mali tɔgɔ bɛ min na o de ye an faso ye ka tila ka kɛ Mali finiw o ye anw ka fini ye o la sisan san o san i b'a ye k'a fɔ maa dɔw de b'a laɲini ka mɔgɔninfinw su ka kɛ o kan ka ɲɛfɔli kɛ Mali finiw kan Nala Kuyate jan ko a kanu ka se ka don jamana kɔnɔdenw na baara in bɛɛ lajɛlen bɛ k'anw yɛrɛ de fɛ yan an ka artisanw fɛ bololabaarakɛlaw fɛ o la an b'a fɛ ka dɔn baara in yɛrɛ laɲini ye jumɛn ye dakurujɛ damadama an ka maa welelen bolo ok n bɛ segin ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen vraiment o kuma in o diyara n ye kosɛbɛ Mali finiw ye hakilina ye sifinnakaw b'a la mɔgɔkɔrɔbaw b'a la an fara ɲɔgɔn kan ka baara in sigi sen kan nin filɛ ɲinan a siɲɛ 6 nin an bɛ ka kɛ baara in a lawulila min kama ka se ka bololabaarakɛlaw lakodɔn u bɛ ka baara min kɛ a ka se ka ye quoi ani ka sanni feere fɛnɛ nɔgɔya u ye pour que jamanadenw bɛɛ bɛ se ka minɛn ninnu sɔrɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye
o ye ala in dɔ y'an bolo quoi voilà ayiwa faamuyara kosɛbɛ e ko sisan an bɛna ɲininkali ɲina aw bɛ ka komi ɲina ta ye jumɛn aw bɛ ka baara kɛ ɲina hakilina jumɛn kan kosɛbɛ bon an bɛ o ye thème ye non voilà ɲina ta aw kɛlen don ka dakun jumɛn ta komi ko nin y'a siɲɛ 6nan ye donc nin ye 6e édition ye o dakun kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn b'a bolo n'aw bɛ fɛ ka baara k'o kan ɲina bon ɲina an y'a thème de ta la n'o ye arkila ye o ye filaw ka fini dɔ de ye fini kɔrɔba de don fini kɔni c'est a bɛ n'a fɔ a bɛ ka tunu a ma tunu pewu sa mais a bɛ ka dɔgɔya dilanbaga yɛrɛ ma ca bilen dɔw fana ko filaw ka sange an y'o kɛ an ka ɲina thème ye ani k'a fɔ fana ɲina kɛnɛ yɛrɛ bakuruba bɛɛ an y'a bɛɛ ta k'a di an ka ministre ma n'o ye Mamu Dafe ye seko ni dɔnko ministre voilà an ɲina ta in kuru kara a bɛ dira ale de ma bon mun ye kɛnɛ parrain fana an y'o di Modibo Sidibe ma an ka ministre kɔrɔ premier ministre kɔrɔ voilà o y'a parrain a marraine fana an y'o di Umu Sek ma an ka bololabaara ministre voilà an y'o d'o ma quoi k'a thème kɛ arkila ye n'o ye filaw ka fini kɔrɔ ye u b'a dɔn n'u b'a ko filaw ka sange voilà yɔrɔ ɲina kɛmɛ ka baara kuraw jumɛn boloda baara in kɔnɔna na innovation vraiment o caman kɛlen don ɲina fɔlɔ an kun bɛ ouverture la an b'a ye Mali fini sari minnu bɛ na olu de b'a dɔn minnu bɛ exposer i b'a sɔrɔ a fini ma ca u bolo quoi ɲina an y'an mesure ta kama a stand ye fu de exposant min bɛna feere k'a kɔnɔ stand bɛɛ fu mɔgɔ kelen tɛ yen min bɛ dɔrɔmɛ kelen sara k'i b'i sigi an b'a bɛɛ ni mɔgɔw la mais ɲina an y'a yɛlɛma min don a la an y'a ɲini u fɛ sari lancement don ouverture officielle don n'o ye foire dayɛlɛ don ye bɛɛ k'i bila Mali fini na o Mali fini o fana o kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo don n'a nataw la o feereta bɛna sɔrɔ an yɛrɛ ka niveau la yen nɔ ani yɔrɔ wɛrɛw la a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na nɔgɔya la exposants ye quoi o bɛɛ k'a san k'a dun ouverture don an kɔni an mago b'o de la o bɛɛ lajɛlen bolo stand kɔni fu ye fu fala kɛ dɔrɔmɛ kelen tɛ sara voilà sisan e ko ɲina y'a siɲɛ 6nan ye aw yɛrɛ ka yeta la baara in daminɛ sisan cɛ a kɛn bɛ ka Mali jamana kɔnɔdenw aw yɛrɛ fɛ a kɛn bɛ ka Mali fini kanu don u la ka se hakɛ jumɛn ma nɔ yera a la wa n b'a fɔ k'o de fɔ ye dakuruɲɛ kelen o diyara ye kosɛbɛ ne b'a fɔ belebeleba yera a la ko bɛ daminɛ waati min na a n'a bila ma a cɛ ka jan ɲɔgɔn na a kun daminɛ ni finiko dɔrɔn de mais sisan n'a fɔra ko Mali kɔni fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ni bololabaara de b'a kɛ o bɛɛ kɛnɛ de don quoi i y'a faamu hali a bɔra ka min kɛ sa wujula o ye mun ye Mali dumuni tɛ bon kɛnɛ in na Mali dumuni fana présentélen bɛ yen quoi Mali dumuni a kuru kara bɛɛ fɛn o fɛn ni a bɛ dilan an bolo la an bolo Mali la yan nɔ a kɛnɛ bɛ yen nɔ quoi restaurateur kɔni a bɛɛ ye Mali dumuni o dɔrɔn de bɛ feere a kɔnɔ yen nɔ cɛ ni muso bɛɛ restaurateur cɛman b'a la musoman b'a la ani Mali jiw fɛnɛ bɛ yen i n'a fɔ sinafɔkɛ yɛrɛ a ka jiw bɛ yen sisan parce que a y'i ban ka dɔrɔn sisan k'ale tɛ ji yan a b'a fɔ mais a ka ji bɛ a ka taa ka to min o n'a ɲɔgɔnna caman sisan i m'a fɛ n'o fɔ yɔrɔ la yɛrɛ a ko ko Mali finiw i sɔnna o ma parce que maa min yɛrɛ ye ne dɔn i y'a dɔn ko ne ye Mali fini kanuba ye n y'o de fɔ i ye fiɲɛ nana sɔrɔ ɲɔsuratigɛ bɛ sanfɛ ne ye maa ye Mali fini ka di mɔgɔ min ye o ye ne yɛrɛ ka taabolo de ye o ye ne ka taabolo de ye fini min ɲɔgɔn min bɛ ne bolo a bɛ se complet 10 kɔ ma ne b'o don ka yaala fɛn o fɛn ka di ne ye ne bɛ ka min fɔ ko dumuniko in c'est à dire que Mali dumuniko ani Mali jiko ayi Mali ji bɛ fan bɛɛ fɛ mais Mali dumuniko la u ka fɛɛrɛ kɛ o la u ka to fara a kan ni to ma k'a la a ma dafa ne o kɔrɔ k'a dɔ bɔ a la bamananw b'u sɛbɛn o kumana olu ta ye to ye wa mɔgɔ bɛ to ko fosi feere wa ko ne y'i b'a la kɛ to sɔrɔ yen dɛ n'o de fɔ n ko anw de bangena to la ka ni bɔ to la ka kɔrɔ to la ka du Sikaso mɔgɔ n'i kɛ to ka ne dun o y'a sɛbɛn ka ordonnance la o ko ne ka diya bɛɛ non a bɛ diri bon ni n'a ma to dun Mali dumuni qualité wɛrɛ bɛ yen sɔ bɛ yen sɔ wa an bɛ tila hakili jabɔ kan
Samaira tan ɲininkali halisa yala ne bɛ fɛ ka dɔn sisan Samaira mɔgɔw bɛ se ka taga u sen don aw ka ni festival Mali finiw mɔgɔw b'u sen don a la cogo di yala aw kɛlen don ka condition jumɛnw poser a la yasa bolola baarakɛlaw bɛ se k'u sen don a la cogo min na vraiment o kuma in o diyara n ye kosɛbɛ an ka dayɛlɛn don bɛɛ lajɛlen condition t'a la k'a fɔ i bɛ nin de kɛ i bɛna i fara Mali fini mɔgɔw kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ yen hakilinaw b'i la i bɛna i b'a exposer n'a ka ɲi an bɛ avancer de kɔ ɲɛ tɛ an b'o dɔrɔn de kɔ dɔrɔmɛ kelen tɛ d'i ma dɔrɔmɛ kelen tɛ sɔrɔ a la c'est à dire volontaire de don dɔrɔn kɛnɛ yɛrɛ sigila volontairement mun bɛ se min na i bɛ ka dɔnna i bɛna i b'a waleya kɛnɛ kan dɔrɔn o kɔni don sinon dogon t'a la quoi sani ne y'a faamuya bolola baarakɛlaw de bɛ wele aw fɛ bɛɛ bɛ taa i bɛ se min na i b'o de exposer donc ni gɛrɛsɛgɛ kɛra min ye i b'o sɔrɔ ni mɔgɔ min nana lajɛ n'olu sera ka c'est à dire que ni min ta ye min diya c'est pas ça i b'o san bolola baara donc a b'olu de wele ka taa donc o bɛ t'o exposer mais ola a ka baara bɛ boloda cogo di a ka programme ɲina ta kɛ bɛ ka kɛ cogo di bon ɲinan programme camanba ba ye salon an kɔlɔlɔ dɔw la ɲinan an sera ka utiliser salon an kɔlɔlɔ dɔ la ɲinan an sera ka innovation caman kɛ baara kɔnɔna na quoi o fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ mun ye salon san kɔrɔ la an tun b'a kɛ an tun bɛ da tile 4 ma tile 3 tile 4 mais ɲinan ta an y'a kɛ tile 6 ye o ye innovation dɔ ye o belebeleba ye ani ka fara ɲinan ni sera kɛnɛ fɛnɛ kan ko wɛrɛw bɛ surprise bɛ ko la ɲinan ni mɔgɔ min sera kɛnɛ kan i bɛ n'olu fɛnɛ ye quoi voilà mais aw ka baara in a bɛ da Bamakɔ bolola baarakɛ Bamakɔ a bɛ wele bila Mali région bɛɛ de Mali région bɛɛ a bɛɛ an n'u bɛ contact la u bɛɛ bɛ se ka na wa a bɛɛ bɛ na an bɛ min fɔ i ye anw ka bolola baarakɛlaw bɛ se ko la dɛ kɔni an bɛ dɔ kɛ anw ta de bɛ se minɛ ni min filɛ e la anw bɛ nin dilan an fɛ yen ni ye sinafɔkɛ dɔ yɛrɛ ka baara ye anw de bɛ nin dilan k'a dilan tigɛ la fɔlɔ n'a ka di ye an b'a kɛ tafe ye fɔlɔ an ka musokɔrɔbaw kɛlen ka kɔɔri parata an b'a kɛ tan ka sɔrɔ ka taa ya kuma b'a la k'a fili n'i y'a fili n ye nin si dɔn sa fa ye wele bila Mali bolola baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen de ma maa dama o bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka baara bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ a la yɔrɔ aw bɛ deli ka gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a n'a kɛ mɛn ka fara jumɛn dɔw tigɛ olu gɛlɛyaw la pour que salon a bɛ minnu sɔrɔ ɲinan a kana olu ɲɔgɔn sɔrɔ voilà i y'o de fɔ kuma kɔnɔna na n ko an tun bɛ dan tile 4 ma bon baara minnu bɛ na sannikɛlaw yɛrɛ b'a demander n'u an bɛ to minɛn cɛ la dɔw bɛ na ko ni mɔgɔw bɛ na o y'a sɔrɔ i y'a minɛn cɛ parce que a waati ka surun quoi i y'a faamu bon comme ko in y'an ka bonyana vraiment u ko k'an ka tile 2 fara kan k'a kɛ tile 6 ye o y'a innovation dɔ ye a innovation filanan fɛnɛ n y'a tenir ko mun fɔ c'est à dire ni bɛɛ y'i bila Mali fini na ouverture don c'est à dire o bɛ ɲɛda kura d'a ma tuguni de plus ka fara kɔrɔlen fɛnɛ kan quoi Lala Kuyate n'i bɛ baara la bɛɛ b'a ɲini ka taa ɲɛfɛ yɔrɔ aw kɛn bɛ ka baara jumɛn kuraw bolo da walasa doni n'a nataw la a ka se ka olu tɔnɔ sɔrɔ n'a nataw la a ka se ka olu tɔnɔ o fɛnɛ ne y'o fɔ voilà o kɔni o fɛnɛ o ye hakilina dɔ ye o fɛnɛ baaraw daminɛ ne nin banna don min na dɔrɔn kura bɛ daminɛ pour que an ka se ka yakubaya ka bɛn san wɛrɛ ta ma tuguni quoi ɲinan ta aw ye a date dɔgɔda wa a date dɔgɔda la a bɛ daminɛ novembre kalo tile 4 ka ban a tile 9 novembre kalo tile 4 ka taa bila tile 9 la a bɛ kɛ fan jumɛn fɛ la culture la Amadu Apate b'a la badala kosɛbɛ san o san b'a kɛ yen nɔ fo ɲinan y'a san édition 6nan ye kosɛbɛ ayiwa Samaira komi ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali min tɛ n la sisan hali ni n ka sɔrɔ o tɛ question kɔnɔ mais ɲininkali bɛ bɔ ni ɲininkali komi ɲinan an y'a ye k'a fɔ AES ko an b'o gun kan yala kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw kɛlen don ka baara dɔw boloda ka bɛn ni u fana ye jamana kɔnɔna na yala aw kɛlen don ka wele bila kɔkanna bolola baarakɛla dɔw ma a bɛ se ka kɛ an ka AES dugu dɔw ye yala aw kɛlen don k'olu fana jateminɛ a kɔnɔna na wa bon vraiment i ko diyara n ye kosɛbɛ o kɔni o ɲininkali o ko hakilina tun b'an na kosɛbɛ mais compte tenu de la situation o kama an y'o ban sinon an ka pe invité kun ye
Niger de an ko y'a wele écrit au début mais comme an y'avait ko station na to na pour le moment o comme an y'o bila quoi on t'a amené quoi an y'a ta en compte mais compte de la station an y'o bila quoi aywa la famille o famille mais yɛrɛ ko ɲina ko o bɛna o y'a a kanu ka min yira diɲɛ mana tɔgɔ in fɔ na tugu dɛ arikila mais mun ne ye kɛrɛnkɛrɛnna aw ye sɔnni sigi o kan mun na kɛrɛnkɛrɛnna voilà parce que ɲina an y'a ko fulaw de kɛra invité d'honneur ye quoi o fulaw ye Moro Sidibé ale ye parrain marraine ye Salsek o fana ye fila ye voilà bon kama an y'a arikila ta comme o filafini ye fila mɔgɔkɔrɔba caman o bɛ to ka min don k'o cɛ tigɛ n'a ye o de wa o tɛ dɛ n'i sera kɛnɛ kan i bɛna arikila ye quoi n'a sera kɛnɛ kan o bɛ arikila ye quoi o y'an ko fila wa sange fɛnɛ voilà fini de don fini kumaba don a ka bon i b'a ye filaw de la quoi i b'a ye filaw de la donc aw ka thème bɛ dépend aw ka parents ni a ka madone na quoi non bon o tɛ a tɛ dépend o la ayiwa a tɛ dépend o la an y'a ɲinata choisi hakili la comme o fini filafini de don a vrai dire filafini a bɛ ka tunu quoi voilà a bɛ ka tunu a dilanbaga fɛnɛ man ca voilà ne yɛrɛ ma deli ka nin tɔgɔ mɛn bon a bɛ se ka kɛ n'i y'a ye ma dɔn voilà tɔgɔ in dɔn c'est ça ok donc a y'a dab'a kama ka na n'a ye voilà pour que nouvelle génération fana ka se ka don pour que k'u mago don a la a ka tunu pewu quoi voilà mais a ye janton yɛrɛ ta yɛrɛ a ka ɲinɛ anw kɔ dɛ sɛnɛfɔw ta an b'a ko kan o taara a tɛmɛ n'o kan ka ban de an b'a kan an bɛ s'aw ma n'ala sɔnna ko turu bɛ s'aw ma tuma yɛrɛ an bɛ s'aw ma salon ta tun ye marakaw ye voilà ɲina filaw bɛ yen a bɛɛ bɛ na Mali de don Mali de don a bɛɛ bɛɛ ka tugu bɛ n'ala sɔnna kosɛbɛ n'ala sɔnna sisan n'a b'o cogo la yɔrɔ wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ale yɛrɛ bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma wa bon wɛrɛ ka min bolo ka ɲɛ suma mais vraiment ko n tɛ san sɔrɔ juru kɔ o don olu kɔni n'i y'a mɛn ko jɔnni kulandi u b'a fɔ ko sababu ɲuman an bɛ daga sunɔgɔ ni fɛn fɛn la yan nɔ jamana ɲɛmaaw ni faamaw olu kɔni u bɛ k'u seko ni damayira bɛ jira an na o don hali bi an b'a fɔ ala k'o fanga se amina yarabi an bɛ baaraw baara la ni jamana ko de don kosɛbɛ sinon c'est pas personnel a bɛ ka kɛ Mali la a bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ a kun ye sari ka se ka kɔngɔ kɛlɛ ka minɔgɔ kɛlɛ sari ka avancer quoi o y'an ka laɲiniw ye sisan Mali finiw n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate kosɛbɛ Mali jamana ɲɛmaaw ye ɲina san kɛ o san ye an ka kɔfilɛ anw yɛrɛ la janko Lala Kuyate bamananw b'a fɔ ko maninfin ni ɲɛnɛ jujɔn kɔ i laban ko o b'i kamana gan a bɛ i n'a fɔ n'i ka wulu ye ntaasi dɔ minɛ nka n'a fila wulu bɛ tile gan i la n'i taara i yɛrɛ kɛ maa dɔ ye ten min ye finiko la Lala Kuyate b'a ye hali bi kɛ bɔ ne tamaseere ye yɔrɔ i bɛ mun fɔ maaw ye u ka se ka o janto anw yɛrɛ ka finiw na u ka ba don a la jango k'an yɛrɛ ye bon vraiment i k'o kuma fana diyara n ye mɔgɔninfin i ka k'i yɛrɛ ye dɔrɔn mɔgɔninfin tɛ kɛ foyi yɛrɛ kɔ i y'a faamu i n'a fɔ e yɛrɛ tilara kuma de la an kana ban an ta ninnu na quoi an ka consommer comme il faut anw de b'a dilan anw de b'a feere anw de b'a fɛn bɛɛ a foyi tɛ bɔ kɔfɛ k'a bɛna don an kan yan nɔ a bɛɛ bɛ dilan yan de a bɛɛ bɛ utiliser yan de fɛnɛ voilà donc n'o kɛra hali i b'a sɔrɔ jamana économie a bɛ se ka booster a ka kan o bɛɛ ma fo ka ɲa voilà parce que a bɛ dilan fɛ yan ka consommer anw yɛrɛ fɛ yan donc hali sɔrɔ bɛ yakubaya yan de fana n'a sera kɛnɛ kan a bɛna fɛn caman ye minnu fɛnɛ bɛɛ dilan an yɛrɛ bolo yan a bɛɛ a mana fɛn fɛn kɛnɛ kan a kɛra fini o a kɛra article o fɛn fɛn o a bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛɛ dilanna Mali la quoi an fana y'o fana sariya sigi k'a fɔ k'i bɛ taa fɛn ta importer ka na n'a ye kɛnɛ kɔnɔ ayiwa o t'a la donc fɛn fɛn bɛ exposer kɛnɛ kɔnɔ o bɛɛ y'an yɛrɛ halalaw ye made in Mali 100% et consommer local c'est ça made in Mali consommer local a ka minɛn ta kɔfɛ ka na i bɛ n'i sigi n'a ye kɛnɛ kɔnɔ a ma lawulo kama mɔgɔ kɛmɛ bɛ kɔfɛ olu bɛ fɛ ka na olu ma sira sɔrɔ ka na e tɛna n'i yɛrɛ ka dilan fɛ i bɛ taa ta kɔfɛ k'i bɛna n'a ye ni exposé vraiment an bɛ sira di ma e ka taga bɔ minnu bɛ fɛ ka na olu bɛ na Lala Kuyate ni faamuyala waati b'a la kasi an bɛ kɔrɔfɔ lase i ma wele ma an kɛlen kɔfɛ k'a fo a ka kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ tugu ninnu na ani welekan kɛrɛnkɛrɛnnen laban b'a bolo ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma an ka bi jɛmukan bila yan ok o fana o diyara n ye n bɛ aw fo Sirifila jamakulu bɛɛ lajɛlen
lajɛlen o diyara n ye an filɛlibaga ni an lamɛnbaga bɛɛ an b'a fɔ baara ye Ala ka an k'a bila kɔrɔ ye an kana bila bana ye amina an ka jamana Ala ka kolo suma jamana Ala ka kolo suma an ka fama Ala k'u fanga se Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw kɔ Ala k'u fana kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman amina ya rabi m'o fɔ gamla o diyara n ye k'i fo k'i waleɲuman Mamadu Ganesi awɔ Lala Kuyate ayiwa Samayira waati dɔ kuma se mɛ dɛ kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn Samayira k'a ɲɛsin don ma welelen ma bi n'o ye Mamadu Ganesi ye ayiwa an tun bɛ ka kuma min kan jɛmukan kɔnɔ ka kanubaw ladɔnniya hali bi k'u hakili jigin o de ye seko ni dɔnko kɛnɛ min bɛ sigi u fɛ san o san ko Mali finiw n'o ye k'an yɛrɛ ka finiw k'u don ba la k'u valoriser ka se ka yira diɲɛma la donc o seko ni dɔnko kɛnɛ min kan ka sigi u fɛ ko a bɛ daminɛ novembre kalo tile 3 ka taa novembre kalo tile 4 ka taa bila tile 9 na donc an tun bɛ ka kuma o programme kɛ cogo de ka bɛna ɲɛnamayaw fɛ cogo min na donc an bɛ Ganesi yɛrɛ fo Samayira o kɔfɛ n'an ye Ganesi fo an bɛ foli lase Fuseni Sisoko yɛrɛ ma ale de kɛra sababu ye ani Mamadu Ganesi ka se ka sigi bi ka nin kuma ɲɔgɔnya in kɛ Mali fini kan Mali fini a fana jɔyɔrɔ ka bon a kɔnɔna na kosɛbɛ o kɔfɛ an bɛ Amadu Kamara fana fo Samayira ko in bɛɛ sababu bɔra ale de la donc an b'a fo k'a barika da o kɔfɛ an bɛ lamɛnbaa jɛkulu fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an yɛrɛ fana bɛ fara Mali fini mɔgɔw kan ka wele k'an kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka lase maliyɛnw ma bɛɛ lajɛlen ka bɔ ni Ala ye novembre kalo tile 4 yira an na nin kana fɔ mɔgɔ si kɔ parce que nin ye faso ko de bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka t'i ka don finiw ka taa valoriser o kɔfɛ an bɛ kanubagaw fo k'a fɔ nin de kɛra an seko ye jɛmukan kɔnɔ bi Samayira n'Ala ma basigi n'a ye sini yira an na hakili la an kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la Lala Kuyate k'i fo k'i waleɲuman dɔn o diyara n ye k'a fɔ n bɛ deli k'a fɔ i ye maa tɛ kɔnɔ ne lasirilen dɔn kosɛbɛ nka ne ye ɲaga da la i b'a dɔn fo ko dɔ kuma sera o la k'a fɔ waati dɔ o n'a m'i jɔ kosɛbɛ jɛmukan o de ye waatila baara ye kosɛbɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ baabu a ɲana tɛ se ka ɲa ka tɛmɛ nin kan o la ka maa welelen fo ani o ka baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen Mali fini an y'o fo k'o waleɲuman dɔn k'a fɔ baara min laɲini ye min ye Lala Kuyate Ala k'a sabati Ala k'a ɲa k'a d'an ma Ala k'a laɲiniw kɛ sabati fo ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin waati in na minnu bɛ sigi bɛ ka ɲɛma da Seriba TV jɛkanso fɛ bawo nin bɛ kɛ sababu ka dansigi bi jɛmukan na Lala Kuyate an tɛ ɲinɛ fiyewu an ka ɲɛmaaya so Elhaji Usumani Sogori waati in na jɛmukan ye o sigi bɛ k'a lajɛ ka se service commercial bɛɛ lajɛlen ma k'o fo k'o waleɲuman dɔn anw yɛrɛ fɛ yan Lala Kuyate an bɛ an cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen fo n bɛ deli k'o de f'u ye dibila baarakɛbaaw de ka ca anw fɛ yan an ka technicien minnu b'an dɛmɛ ka jɛmukan in kɛ olu tɛ anw tɛ ye Lala Kuyate an b'o fo k'o waleɲuman dɔn le maestro de la technologie Mohamed Keita a kɛrɛfɛ Banikɔ Abu Joyila a bɛ yen fan dɔ in fɛ Siyaka Kulubali sigi bɛ ale bɛ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ waati na diɲɛmaa tulo b'an na diɲɛmaa ɲɛ b'an na o la ka bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ka Mali kɔ kan k'a fɔ n'Ala ma basi kɛ sini o ye dɔn dɔ ye o ye tiɲɛ o don Ala ka sini yira a la e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di e tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bɛ yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te Zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye Ala